ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni yankuma aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mifa Production sanfɛ ale ni Ondo TV sanfɛ n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ko nin y'aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na octobre kalo tile 7 ka taa bila karidon na octobre kalo tile 13 dolo jate la Kawla kalo fɔlɔ tile 13 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila Kawla kalo fɔlɔ tile 19 na doloba min nɔrɔ barikalen don Sigilolo ale de nɔrɔ barikalen don nin wagati in kɔnɔna na ni o ye balansi mɔgɔw ka dolo ye Kawla kalo fɔlɔ mɔgɔw ka dolo o b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn nin wagati ma walima nin wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ cogo di dugumakolo kan ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye wa ninnu jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw bi ni dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ yɛlɛdaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye aw kana girin aw kana aw ka gundola kumaw k'olu fɔ mɔgɔw ye n'o tɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw kunkolo di a cibaga ma aw ka kɛ gundo marala ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o la i bɛna ye k'a fɔ aw mago bi kunnafoni minnu na jama yɔrɔ la a bɛna se ka o kunnafoni ninnu sɔrɔ wa o kunnafoni ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ni kunkɔrɔtaw lase aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati sɔrɔ siraw olu barikalen don jigiya siraw olu barikalen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲininiw olu bɛ barika ka ɲɛsin aw ma aw mɔgɔ minnu bɛ yen ni aw dɛsɛlen don ni aw ka ko balalen don i n'a fɔ projet kuraw ale ni ko kura bolodaw ni olu dɛsɛlen don ka kɛ ka ɲɛnabɔ nin wagati in kɔnɔna na Uranus ale bɛna nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɛ aw fɛ yen nɔ Uranus bɛna wagati janba de kɛ aw fɛ yen nɔ aw ka se ka aw profiter yanni Uranus ka bɔ aw fɛ yen nɔ kamasɔrɔ a bɛna wagati janba de kɛ yen nɔ o de b'a yira k'a fɔ aw n'aw bɛ fɛ ka projet kuraw k'olu boloda a y'a kɛ yanni Uranus ka bɔ n'aw bɛ fɛ ka ko kura mun boloda ko kura mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka siniɲɛsigi baaraw k'olu nɔgɔya aw bolo don nataw kɔnɔna na a ye wulikajɔ kɛ olu kama a bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ o baaraw la tolu aw ka fɛn fɛn mana projet kuraw dayɛlɛ nin wagati in kɔnɔna na i bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ a kɔnɔna na don nataw kɔnɔna na o de la i bɛna ye k'a fɔ aw bɛna ɲinini min kɛ garisɛgɛ ko ta fanfɛla la aw tulo bɛ se ka don a kibaruya la yanni tile laban yɔrɔ wagatiw cɛ sumaya bɛ se ka don a kow la nka aw kana aw décourager kamasɔrɔ ni aw y'a cɛsiri don nataw kɔnɔna na a bɛna se ka wasa sɔrɔ garisɛgɛ ko ta fanfɛla la o b'a yira k'a fɔ bɔtaw o de fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo 3nan denw Gémeaux bi ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ kunkɔrɔta bɛ aw ye garisɛgɛ siraw fɛ nka aw bɛna sɔrɔ kɛ cogoya min na sɔrɔ ninnu bɛna yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo ten cogoya la o b'a yira k'a fɔ Jupiter ale fana bɛna sigi aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a bɛna aw dɛmɛ kosɛbɛ ka se ka garisɛgɛw siraw k'olu sankɔrɔta ka se ka aw ka kow k'o diya mɔgɔw ye jigiya sira minnu bɛ yen nɔ ni olu balalen don kabi wagati tɛmɛnenw na a bɛna se ka olu siraw nɔgɔya nka a b'a yira k'a fɔ Jupiter ale bɛ aw opposé a bɛna hɛrɛ min kɛ aw ye aw ka hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ hɛrɛ ninnu a bɛ na bɔ aw bolo fana yɛrɛkɛli wale bɛna se ka na don aw ka sɔrɔw la garisɛgɛ siraw fɛ hɛrɛ minnu bɛna kɛ aw ye aw jigilamɔgɔw fɛ a ka se ka aw ka ko kɛ cogoya dɔn n'o tɛ hɛrɛ ninnu bɛ k'aw ye cogoya min na a bɛ tila ka bɔ aw bolo o cogoya kelen na ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw olu caman aw ni dalen don wulikajɔw kan courage bɛ aw la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw saliyaw olu man di aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw bɛna na jija cogo cogo ka se ka wasaw ale ni kunkɔrɔtaw sɔrɔ i bɛna ye yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ a bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu siraw kan kamasɔrɔ marisi o min bɛ dusu ko fɔ marisi bɛna sigi aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de bɛ se ka wasaw ale ni kunkɔrɔtaw
olu kofɔ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw kana saliya ni aw saliyala dɔrɔn dɔgɔkun bɛ kɛ birisa ɲagami ye aw bolo kamasɔrɔ aw bɛ wuli ɲini fɛn min nɔfɛ aw bɛ se ka olu sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo filanan denw lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko fitininw olu bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ kobaw ye o b'a yira k'a fɔ aw ka kɔlɔsi mankanw na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ mankan ni a y'a sɔrɔ a bɛ se ka taa k'aw bolo da wa ko ko bɛ yen nɔ ko bɛnnen tɛ aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka ko man dɔgɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw kana fɔ ko aw bɛ mɔgɔw ladon aw ɲɛnadaw fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka degun ale ni dusukasiwalew k'olu caman lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sɔrɔ siraw olu ma barika i n'a fɔ aw b'a laɲinina cogoya min na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'aw bɛ se a y'a ka ko ɲɛnamaw k'olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ aw ka sɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen bɛna bɛn aw yɛrɛbakun de ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma basigibaliyaw olu bɛ aw ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw b'a fɛ kow ka tɛmɛ nɔgɔya la aw bolo cogoya minnu na gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ olu la aw ni aw limanaw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka se aw dusuw la aw ni aw ka patron aw ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka se aw dusu la n'o tɛ aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka futinɛ bila aw ka siraw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sɔrɔ siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ aw bɛna olu bɛɛ bɔ ka don musakaw ale ni dépenses la ale ni ka taa se walikungow ma aw bɛna sɔrɔ kɛ cogoya min na sɔrɔ bɛ yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo o cogoya la ni fɛn min sodala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la aw ka se ka basigiw k'olu kɛ aw tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw mankutu olu bɛ se ka dugu minɛ ni wagati ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka baara ɲuman kɛlenw olu na se ka tanu kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ye feerekɛla ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na walima bolola baarakɛlaw ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na aw ka baara kɛlenw olu na se ka tanu aw ka baara kɛlenw bɛ se ka se yɔrɔ la ka sɔrɔ aw yɛrɛ tɔgɔ tɛ yɔrɔ min na o b'a yira k'a fɔ aw bɛ se ka aw sigi ni sɔrɔw ye don nataw kɔnɔna na sɔrɔw minnu bɛ se ka kɛ sababu minnu sirilen don aw ka baara kɛlen tɛmɛnenw na o b'a yira k'a fɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mercure ale bɛna sigi aw ka so kɔnɔ ale min ye hakili dolo ye ale bɛna sigi aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen a b'o kɛ aw ka so kɔnɔ aw y'a kumakanw a dalakanw a y'olu fara aw yɛrɛ kan wa jateminɛw aw k'olu fanga bonya kosɛbɛ kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ye jateminɛw fara aw boloda la ka kuma fara aw boloda la aw ni mɔgɔ minnu bɛna na don ɲɔgɔn na a ka ca la olu bɛna na sɔn aw ka hakilinaw ma wa o kuma in kelen o de bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka jigiya siraw k'olu barika k'a ka garisɛgɛ siraw k'olu barika aw ka hakili to aw kumakanw na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw samiya kawula kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliyaw olu bɛ aw ka siraw kan aw ka ko man di mɔgɔw ye aw kana ko karaba fiyewu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛ siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma wa fariganw olu kundalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw yɛrɛkɛli walew olu bɛ se ka aw sɔrɔ bololafɛnw siraw fɛ aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka ko ɲɛnamaw nafamaw aw ka se k'u bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ n'o tɛ nin tɛ aw ka don ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 22 la ka na bila décembre kalo tile 21 n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye kamasɔrɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni nisɔndiya ni kunkɔrɔtaw ye ale ni kibaruya dumanw ni kibaruya nafamaw o de la i bɛna ye dɔgɔkun daminɛ na aw ma se ka boli min kɛ ka se ka sɔrɔ fara ɲɔgɔn kan i bɛna ye dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw tɛna jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka jigiya ko siraw fɛ ka taa se garisɛgɛ ko siraw fɛ o de la i bɛna ye k'a fɔ kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ tɛnɛndon o min bɛ bɛn octobre kalo tile 7 ma ale ni tarata don o min bɛ bɛn octobre kalo tile 8 ma o de la dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ko kurabolodaw olu bɛ se ka wasa lase aw ma
ale ni jigiya kuraw olu bɛ se ka wasaw lase aw ma ka bɛn dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ma garisɛgɛ sira wagatiw olu fana barikalen don dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw de fɛ kɛnɛya sira olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw ale ni garisɛgɛw olu caman olu bolo dalen don aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw mankutu ɲumanw olu de bɛ fɔ mɔgɔw fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kun ka hakilina kow ka ca wagati tɛmɛnenw na nka ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna hakilina lafiyaw a bɛna se ka olu sɔrɔ sira caman fɛ kamasɔrɔ layidukanw kunnafoni siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ale ni farikolo kɛnɛyaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma mercure lune n'o ye kalo ye kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ octobre kalo tile 9 n'o bɛ bɛn mercredi ma ale ni jeudi don octobre kalo tile 10 ani vendredi don octobre kalo tile 11 kalo bɛna tile 3 k'aw ka so kɔnɔ wasaw ale ni yɛlɛdaw ale ni mɔgɔw na se ka hinɛ aw la sira caman fɛ ka se ka aw ka waleyaw k'olu aw dɛmɛ a sabatili la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 20 na kana bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ ka girin ka ɲɛsin aw ma aw bɛna waleya minnu sabati cogo cogo sɔrɔ sira fɛ i b'a ye sumaya walew bɛna na se ka na don olu la ka don dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ aw bɛna se ka aw tigɛ jan garisɛgɛw ale ni jigiya siraw olu bɛna barika ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛna ci minnu daminɛ aw kana saliya dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la kamasɔrɔ aw ka ciw jaabiw aw bɛ se ka jigida olu kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ kalo o bɛna don aw ka so kɔnɔ samedi don n'o bɛ bɛn octobre kalo tile 12 ma ale ni dimanche o min bɛ bɛn octobre kalo tile 13 ma ni wagati in dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu barikalen don yɛlɛdaw ale ni wasaw ale ni kunkɔrɔtaw ani aw ka baara kɔrɔ kelenw jaabi olu na se ka sɔrɔ ni tile 2 kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na kana bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw funteni fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw aw kan ka o de kɛ aw tagama bere kamasɔrɔ kɛnɛya siraw olu ma jɛ ka ɲɛsin aw ma wa yɛrɛkɛliw wari bololafɛn yɛrɛkɛw olu bi aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'aw bɛ se a y'a ka wulikajɔ nafamanw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma aw kana a fɔ k'aw b'a ka ko diya mɔgɔw ye diyagoya la kamasɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ni aw bɛna banaminɛw fanga bonya aw ka siraw kan aw kan ka kɛ jateminɛlikɛla ye k'a basigi ka se ka aw dabɔ kuma caman na kuma o kuma ma sara aw la aw kana da don o la n'o tɛ aw daw bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw don kungo kɔnɔna na ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni dɔgɔkun in t'aw ka dɔgɔkun ye ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye min lasela aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min y'a daminɛ bi tɛnɛn na octobre kalo tile 7 ka taa se karido ma octobre kalo tile 13 o wagati kibaruya de tun filɛ nin ka ɲɛsin aw ma aw mɔgɔ minnu ni aw b'a fɛ k'aw ka kibaruyaw dɔn dolo sira kan aw bɛ se k'an contacter 73 35 28 89 an b'a fɔ la dɔgɔkun hɛrɛ ala ka o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ala ka fanga don an ka armée la ala ka Mali ja ala ka armée lakana ala ka maliyɛnw kɛ maliyɛndenw yɛrɛ sago ye